Tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila hangalondi zega tiemi tinya wilila fala kachideme tinya wilila namara shikolomba tinya wilila fala kachideme tinya wilila saraga jubu bomuri tinya wilila fala kachideme nego tinya wilila dabali jubu kemuri tinya wilila fala kachideme alhamdulillah القائل لئن شكرتم لأزيدنكم والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آل بيته الطاهرين الطيبين وعلى أصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين آمين. Ambaden Shirifla TV lage baw ambaw fu ninka wale nyumando aw minoni wajulu keneti fo awko kabini malikono fukatasi maliko kanama kabeni ankaramogo ani anfa ani anya joyero noye prezani Haut Conseil Islamique du Mali groupement des leaders religieux du Mali manyema Jamiyatou Ansar Din Islamia tondou uluka guide spirituel noye les sauveurs d'humanité Asseyidi Cherif Ousmane Madan Haidara kabeni aleka bangeli nyanyandu ye halisa Jamiyatou Ansar Din Islamia comité mime bangon jangne bugula la dado ubolo ankaramogo ka bangeli nyanyalu kofe ubi dongelen taninga ke tasibla doy ani ni sojado ani nyakari ani alabarkada doy ni cheba inka bangeni we nyinenta in lada lakle ka be jeu kalo kle mugan duruma san bafla ani mugan min kera bangonna ankaramogo Asseyidi Cherif Ousmane Madan Haidara aleka misri basanma in konnana bara nunun kulabele mbu bolo choga mina bara kun folo o kera kenen sikibaw no ye Jamiyatou Ansar Din Islamia tondeu u ka folika anuka bismillah kan ay mi soro la neni awka je anko shiria an sogadibi nara sonama ame fonda se janabu ka bela jelema bamanan ko de boni ame I joni guna de ga ko sababu nyuma ima ye bi an zigira ni ngenenga kami karamoka anniversaire ke sambi woroni duru a sababu bora an balaka nuna an bufo atira fa an bako an ba fo le ko fe ami karamoka yere fo vraiment ami waso bi ani sokadi ko an ga dorame fla ko matériel di dira karamoka ma karamoka e jimo kono ami waso no we wallahi waso ko ami do ke sambi waran duru nyona chama ya rabbi ala ko dana karamoka ma karamoka ka dembaya oni an ga dembaya ya rabbi ala ka sijan kana danga dembaya bemo an ga kuma man janga kuma foli jangane bu ko an baw fu jangane bu che ani muso ambi befu ka be barkada ka an ba fu no e ba fatu ka ba fatu fu bagaroba de ko kama an ba le kono bu jangane bu dugulew am jangane bu dugulew bu jangane bu duguti ka representa be ya an ba nga foli la so mo ka befu mogo bora yoro kana kenen gaya an bi befu I jamuna ani boro la kenen ala ka se hera la ka laba hera la sambi waran duru chama ala ko di karamogo ma an yera mun dura karamogo fe ala ko yera sabati an ga demaya ala ka nga demaya sabati min dinenga ala ka ambe labanya sallallahu muhammadu an b'a fo ni silamɛya foli ye k'aw fo ni balimaya foli ye k'aw fo ni hinɛ foli ye k'aw fo ni magani foli ye n'i ye mɔgɔw wele n'i ma fɛn d'u ma I bɛ fɛn f'u ye n'i ye kɛnɛ kɔrɔ de ye kɛnɛ kura tɛ Janginɛbugu tɔnden cɛman a n'a musoman denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba ŋaniya min b'u la k'a ɲɛsin an karamɔgɔ ma o de ye nin baara fitinin ye dɛsɛ kama ko sama bina k'a woro kari mɛnɛmɛnɛ yɛrɛ bina k'a woro kari ko bɛɛ fanga de y'i ben nin ye Janginɛbugukaw ka seko fitinin ye sirifi kanu na ni fɛn fɛn b'an bolo ni sanu b'an bolo ni wari b'an bolo ni jama b'an bolo n'an y'a di ni cɛ in ma a t'a sara bɔ an b'an karamɔgɔ fo k'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen fo ko ne ko k'a doni bata n'i y'a mɛn ko jɔnni kunna n denkɛ y'a fɔ yan ko sababu ɲuman dɛ Mali bɛ hakilisigi min kɔnɔ bi an karamɔgɔ kama don
n'ale kama ta an ti si an ka so kɔnɔ bi an b'an wele da ye k'an kan sama ma o kɔfɛ invité minnu bɛ kɛnɛ kan yan an b'a bɛɛ lajɛlen fo o kɔfɛ bakɔrɔba Dudu kama ko ale kɛra cɛkɔrɔba ɲuman ye k'a ka denw lamɔ ka ɲɛ an ka foli b'a ye an ka foli bɛ tɔnden kelen-kelenna bɛɛ ye sija ni kɛnɛ ani labanko ɲuman Ala k'a di Janginɛbugu tɔnden kelen-kelenna bɛɛ ma Habibi maa na ya Rabbi ma minnu bɛ luwanse la Ala ka du nɔgɔya an ye gɛlɛya bɛ minnu na Ala k'an ka gɛlɛyaw wuli fɛn tɛ minnu bolo Ala ka dɔɔni d'an bɛɛ ma Ala k'an bɛɛ sɔn Ala k'an bɛɛ wasa Ala k'an san an ka du kɔrɔ Ala kana an ka du don du kɔnɔ olu ka folikanw n'u ka bisimilalikanw balen kɔfɛ baara in kun filananw o nana kɛ ni lajɛlifɛn dɔw dili ye n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko an karamɔgɔ Aseyidi Sherif Usman Madani Haidara k'ale de ye adamadenya ani maaya kalayɔrɔ ye Jamiyatu Ansardine Islamiya tɔnden ninnu y'a jira k'a fɔ an karamɔgɔ ka kalanw kɔnɔna na a y'u kalan u ka hinɛ ɲɔgɔn na ni ka hinɛ fantanw na ani dɛsɛbaatɔw la o de hukumu kɔnɔna na u ye balo ani ka fara a nasɔngɔw kan ni k'o ta k'o di mɔgɔ damadɔ ma u bɛɛ lajɛlen balen kɔfɛ Bangun komite Ansardini mɔgɔw u y'a jira k'a fɔ ko baara ɲumankɛla ka fo a kan ka ladiya ni k'a wale ɲuman dɔn o de hukumu kɔnɔna na u ka komite kɔnɔna na u y'a jateminɛ u ka maa cɛsirilen dɔw ka tableau ta ni k'a di u ma n'a bɛ fɔ ma diplôme de reconnaissance o senfɛ tableau ninnu dira mɔgɔ minnu ma u ye walawalali kɛ tableau tigi ninnu ka u jogow an'u ka maaya kɛcogo kabini a banbaatɔw la fo kana se minnu bi balo la an min sɔrɔ la ni ni aw ka jɛ an ko lamɛn Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa ala sayyidina Muhammadu wa sallim amin naba bɛ fɔ Ala ka ɲɛmɛ karamɔgɔ la ka diinɛ in dɛmɛ Ala ka fɛn d'a ma an ka di karamɔgɔ an yɛrɛ ma sigi ni min ye ne bɛ kuma an balimamuso Dadi tuma ne bɛ kuma kan Dadi tonen cɛsirilen don jugo damadama bɛ da Dadi la o ye silamɛya jugo ye ne ma Dadi ye don kelen ko nin y'a dimine ye bi o ye kelen ne ma Dadi ye abara ko nin y'a ni mɔgɔ ye ɲɔgɔn na Dadi tɛ juru fɛ Ala ka hinɛ Dadi la an taara siyara la foro la ne bɛ tamaro feere la n taara jɔ a ko siga tamaro ka di n ye mais 40 de bɛ n kun ne ko a Dadi n ko tilancɛ ye 60 ye a ko ne mana 60 ta n ko araba dɔ i b'a di a ko n'i y'a ta ni sara ya ni araba cɛ dun a ma sɔn ka juru minɛ ne y'a d'a ma n ka 40 di ne ma Dadi balimana dira a b'a balimaw fɛ Dadi ba fatura ka dɔgɔninw to a bolo a n'a balimaw a ma ba balimaw la ko sɛgɛ b'a la a ye balima ninnu gɛrɛ a la k'u ladon ka denw ladon ka cɛ ka sutura ka fantanya kɔnɔ a cɛ sirilen kun Dadi fatura la ka diinɛ taama sira de kan ka bɔ a ka so k'a bɛna mawulu tobilikɛyɔrɔ la ka bɔ ka bin o kɛra Ala ka nɛɛma ye ka se Dadi ma an bɛ Ala fɛ Ala ka kɛ nɛɛma ye ka s'a ma a ye cɛsiri min Ala ka don a ko la Ala k'a ɲɛmɛ karamɔgɔ yɛrɛ la Bamaran den ba sande a y'an jigi fa an cɛw la k'an jigi fa an denw na Ala k'a ɲɛmɛ a la Ala ka fɛn k'an ye an ka di karamɔgɔ ma min se t'an yɛrɛ Ala k'o latigɛ kira yɛrɛ bonya kama sallallahu alaihi wasallam Ala sɔnna laadalasigi la an bɛ to ka an fa ani an ka cɛkɔrɔba ka anniversaire fête kɛ a ma nɔgɔya dɔw ye an bɛ dugawu kɛ Ala ka hinɛ olu la a y'a yira an minnu na ka sɔrɔ an ma foyi foyi di Ala ma an bɛ Ala deli Ala ka san caman bɛ Ala bolo Ala k'o da an bɛɛ lajɛlen ma donc o anniversaire hukumu kɔnɔna na an bɛ mɔgɔ dɔw ta k'u ka misaliya lajɛ u bɛ ka mun de baara kɛ karamɔgɔ kumakan na an ka jateminɛ na an bɔra Sali Tarawele kan ani Bɔlɔ Tarawele Sali Tarawele Bɔlɔ Tarawele olu de jɔlen filɛ ne kɔrɔ nin ye Ala kun y'u garijigɛ Buba Jarala n'o y'u furucɛ ye Ala sɔnna u furucɛ taru nɔngɔma Ala ka wele so furucɛ in dalen kɔ bi a bɛ san 10 bɔ mais nunu fila bɛ ɲɔgɔn fɛ kabini furucɛ in bɛ balo la an ka jateminɛ na an bɛ ni musow ye ɲɔgɔn fɛ u ka finiw ye kelen ye u ka samaraw ye kelen ye u ka disaw ye kelen ye n'u bɛna erankɛyɔrɔ la u bɛ sigi ɲɔgɔn kɛrɛfɛ n'u taara gabuguda la baara fɛ i bɛ taa sɔrɔ u ka kurun dɛngunnen bɛ ɲɔgɔn na an ye mun misaliya de ye an ka karamɔgɔkɛ ye mun de fɔ an ye k'an ka bɛn ko ka ɲɔgɔn minɛ ko sinaya jaja k'a ka jɛ de ka sigi ka du dilan sinaya ma dabɔ fadenya kama ni muso fila in ma kɛ ɲɔgɔn fademaw ye fiyewu ninnu cɛ sara cɛ in dalen bɛ kaburu kɔnɔ a n'a ka kaburu fɛrɛlen de don basa a tilenna musow ni ɲɔgɔn cɛ a ye musow minɛ k'u bɛɛ kɛ kelen ye a m'a yira ko nin ye fɔlɔ ye a m'a yira ko nin ye filanan ye an balimakɛ an bɛ fara nin yɔrɔ la k'aw ladi ni cɛ tilenna du kɔnɔ walahi hali ni tɛ yen ka du bɛ dilan donc k'a f'u ɲɛna u y'u cɛ ko ɲɛnamaya dilan ka tila k'u cɛ kɔ dilan dɔw bɛ yen n'u cɛ fatura u bɛ sinaya kɛlɛ kɛ mais o ma kɛ ninnu ta ye kuma dan ye aw yɛrɛ ɲɛ b'u la ye
u donfiniw ye kelen ye u ka disaw ye kelen ye an ye jateminɛ de kɛ ka nunu laja u ye an fa kumakan min labɛn ka se ka baara kɛ n'o ye k'a dɔn ka an ɲɛ bɛ yen dɛ an ɲɛ b'u la ka baara kɛ n'a ye donc an bɛ min fɔ an balimamuso ye an bɔra de ka cadeau fitini sɔrɔ k'a d'aw ma a ka cɛsiri kama a ka kɛ misali ye ansari tɔw ye ka se ka ansari tɔw minnu bɛ gɛlɛya bɛ minnu ni ɲɔgɔn cɛ u k'a dɔn ko sinaya tɛ fadenya ye sinaya kɔrɔ de ko kɔrɔ ni dɔgɔya kɔrɔ k'i place dɔ k'a dɔn ne de ye muso fɔlɔ ye dɔgɔ k'a dɔn ne nana fara nin kan k'a fɔ k'a tɛ muso ye o tɛ dɛ latigɛ de don n'o kɛra bɛn bɛna du kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala ka yafu ka cɛkɔrɔba ma ala ka lahara nɔgɔya ye bi k'a sɔrɔ ala ka hinɛ so bi kana sɔrɔ hinɛ ma kɔnɔ hali bi bɛn ni keleya min b'u ni ɲɔgɔn cɛ ala k'a sabati denmisɛnninw ala k'u ɲɛ min u yɛrɛ la ni kira mamadu bonya ye sallallahu rasulu an bɛna dakuruɲɛ fila fɔ Siga Jalo ye ale de ye ne dankan ye peredaya na ka haba bɔrɛ tugu a la hasidi tɛ ɲɛngo tɛ Siga a ye sɛgɛn caman de kɛ furuso la denmisɛnnin ni ala y'i lajarabi ni furu kɛ ka kɔn ka saya ye i bɛ sɛgɛn dɛ Siga sɛgɛnna densaya fana nana tugu Siga la o si m'a to Siga ka silamɛw nɔ bila ni cɛ saraka b'i bolo denmisɛnnin minnu b'i bolo ni ala y'olu fana minɛ i la ni ala ma fara i kan a bɛ dɔw hakili caw caw nka o n'a ta bɛɛ Siga bɛ silamɛw nɔfɛ Siga ale ma kɛ hasidi a ma kɛ ɲɛngo a ma kɛ kɛrɛfɛden ye k'a fɔ n tɛna se ka foyi kɛ ala ka diinɛ na fɛn fɛn kɛra a la a sera k'a bɛɛ di ala ma an bɛ dugawu de kɛ Siga Jalo ye diplôme min ditɔ filɛ ma nin ye ala k'a k'i ye si ye k'a kɛ kɛnɛya ye k'a kɛ wasa ye Janginɛbugukaw ko Siga u tɛ se k'i barika da ala de b'i barika ɲuman da i ye min kɛ ala ka diinɛ na a kɛra u ɲɛ na a bɛnn'u ma an karamɔgɔ in de y'an kɛ fa kelen ye k'an kɛ ba kelen ye k'an kɛ kabila kelen ye an tɛ jamu kelen ye an tɛ bɔrɔ kelen ye mun y'o se anw ma an ka sirifikanuw Siga ala k'a fara i si kan ala k'a kɛ kɛnɛya ye ala k'a kɛ wasa ye o bɛɛ lajɛlen balen kɔfɛ u ye mankutukanw labɛn kabini an karamɔgɔ a jogobaw ani an karamɔgɔ John de don a ka ɲumankɛlenw u y'u da maga o la min kɛra faransɛ ani bamanankan na an ye min sɔrɔ o la ni aw ka jɛ an k'o lamɛn. Mesdames et messieurs, honorables invités, bonsoir. Après la succession de plusieurs hommes de Dieu, notre monde plongea à nouveau dans les vices et la dépravation des mœurs, mettant en cause la vraie mission de notre prophète, paix et salut sur lui. Dieu respecta sa promesse qui est de laver l'islam de tout souillure chaque 100 ans. C'est ainsi que le 12 mai 1955, que le sauveur de notre siècle est né, à Tamani, de Basta Traoré et de Mbamadan Haïdara. Dès son bas âge, Assed Chérif Ousmane Madan Haïdara a commencé sa lutte pour corriger le mensonge dans notre religion et se battre contre l'injustice et la corruption. Dit-on pas que nul n'est prophète chez soi? Malgré que les efforts que Bazoumana faisait et continue de faire preuve pour son pays, le Bas Maliba, il est sujet de persécutions, de calomnies et de mauvaise foi. Comme son grand-père, le prophète, paix et salut sur lui, Ousmane Madan Haïdara n'a cessé de contribuer au développement de son pays, notamment notre quartier, Bangoni Janginebougou, qui s'observe par la construction de la Madrasa Sad Ziwaza, le centre de santé Shrifla, la mosquée, la sécurité dans le quartier Janginebougou, 5 châteaux d'eau et plusieurs forages, réalisés à des coûts de millions. Il participe au développement socio-économique de son pays. Qui parle d'un grand homme fait allusion à des grandes femmes. Nous ne pouvons parler d'Assed Chérif Ousmane Madan Haïdara sans remercier ces braves femmes. Nous remercions toute la famille chérifienne. Nous réitérons nos engagements auprès de Chérif Ousmane Madan Haïdara. Nous l'aiderons à lancer l'islam haut et fort. Joyeux anniversaire, le lion de la religion, l'espoir de toute une jeunesse. Je vous remercie. Oyeko dugukolo famane ala ka jomba minnu tɛmɛna nabi ɲumanya bonda datugulen kɔfɛ waliyubaw nɔ commencé k'u bɛna tunu ala ka dugukolo kan
kana diɲɛ bila fazi la walojugukɛ kɛra sankɔrɔta ko ye min ka di min ye i b'o kɛ ka diinɛ bi fasan kɔlɔn kɔnɔ k'a kɛ komi i n'a fɔ fiɲɛ bɛna bila kira ka kiraya la ka mɔgɔ yɛrɛ tigɛ a la k'e sigi Muhamadu tun ye kira ye Alahu Taala y'a ka layidu kan dɔ dafa komi ale Ala de ko ten ko san 100 o san 100 ale bɛ kira Muhamadu Mustafa a b'o joli dɔ bila ka na a ka dugukolo kan min bɛna Ala ka dugukolo saniya ka silamɛya bɔ fasa kɔlɔn kɔnɔ k'a kɛ yɛrɛdɔn ani danbe tanga diinɛ ye ka n'o dɔ kɛ ka bɛn don ma le 12 mai 1955 dugula dugu min bɛ wele ko Tamani ka bɔ muso nɔrɔmaba la muso min tɔgɔ ye ko Ba Sitan Tarawele ka bɔ cɛ nɔrɔma na cɛ min tɔgɔ ye ko Ba Madani Hayidara masa hɛrɛma fila nana tɔgɔ min di den ma o de kɛra Usman Hayidara Sherif Usman Madani Hayidara kamiya ka ma dɔgɔmaniya waati la n bɛ hakɛtɔ ɲini kuma na a ka laseli daminɛw na a nana kɛlɛ ta ka na kɛlɛ daminɛ kɛlɛ min tɛ berela kɛlɛ ye ka na kɛlɛ daminɛ kɛlɛ min tɛ murula kɛlɛ ye ka na kɛlɛ daminɛ kɛlɛ min tɛ marifala kɛlɛ ye ko k'a jira jɔn na diinɛ ye danbe ani jogo tangani de ye ka na yurugu kɛlɛ ka dugujuguya kɛlɛ e kɛra taasira o taasira la ko n'i yɛrɛ ye kana yɛrɛ to n ka sira kan donc o baara min nana daminɛ a fɛ tɔɔrɔw nana sɔrɔ o la komi mɔgɔw ko ten ko sugu tɛ jɔ mɔgɔngan kɔ bamananw ko ten ko njotigɛ njo ye gansan bamananw ko ten tuguni ko kira si tɛ kɛ kiraya ka so ten i somɔgɔw ma lagosi s'i ma i ka kabila ma lagosi s'i ma i ka jamana ma lagosi s'i ma k'o tɛ kɛ o n'a ta bɛɛ Sharif Usman Madani Hayidara ba Zumana a m'a bolo jigin ni kɛlɛ ye a ko a ye nɔw ye n'o y'a mɔkɛ taama n'o ye lagosili minnu dara a kan baara minnu dara o kan ale tɛ a tɛgɛ jigin fo a ka Ala ka jɔn de kunu k'u bila sira kan sira min bɛ danbe tanga ka jogo tanga an bɛ ka se ka balo hɛrɛ la a y'o kɛlɛw kɛ a ma tɛgɛ jigin komi o ye laadakɔrɔ ye minnu gɛlɛya y'a mɔkɛ sɔrɔ u nana faama juguw bila a la ka na mori juguw bila a la ka na dɔma juguw bila a la o n'a ta bɛɛ Ala ka latigɛ a ko k'a bɛ kɛ ɲɔna an ka jamana ye jamana min ye maliyɛn bɛ taa sigi télé la yɔrɔ o yɔrɔ ka taa sigi arajo la yɔrɔ o yɔrɔ k'i ma ɲɔgɔn jaga o b'a sɔrɔ a dɛsɛra dibila tan ni kɛnɛ kan da bɛɛ la nka Ala ka yelen de ko a ka mɛnɛ a bɛ mɛnɛ o Sharif Usman Madani Hayidara a ko a tɛ kɛlɛ dabila ko silamɛya a tɛ dan misiri kɔnɔna dama ma silamɛya a tɛ dan zawuya dama ma silamɛya a tɛ dan kaliwaladon dama ma a ye mɔgɔw de wele ka na diinɛ ma an ka se ka baara kɛ an bɛ jamana jala minnu na an bɛ se ka bɔ tan dɔ ka na duloki bɔ k'a da ka cɛw dilan jamana ka ɲɛtaa kama ka na dɔgɔtɔrɔsow jɔ a faso ye fi sabilila ka na kalansow jɔ a faso ye fi sabilila ka na kɔlɔnbaw se a faso ye fi sabilila ka na madarasasow jɔ ka na fontaine jɔ ka tila ka mɔgɔw dɛmɛ gɛlɛya mɔgɔ minnu ni gɛlɛyaw sɔrɔ gɛlɛya wagati la Sharif Usman Madani Hayidara ka tila ka na kuma ɲɔgɔnya kɛ mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ kɛlɛ donna mɔgɔ minnu ɲɔgɔn cɛ u nana an ka jamana minɛ k'u bɛna ni diinɛ kɛlɛ ye u ma se ka marché Hayidara a wulila k'a jɔ nana an ka jamana minɛ k'u bɛna kɛ ni siya kɛlɛ ye a ma se ka ɲɛ karamɔgɔ Hayidara wulila k'a jɔ ko n'a bɛ bɛn a ni ma a b'a kɛ n'a bɛ bɛn a joli ma a b'a kɛ n'a bɛ bɛn a ka nafolo ma a b'a kɛ an hakili la o tɛ ko dogolen ne ni aw si la Sharif Usman Madani Hayidara a b'o baara in de la a ko a bolo tɛ jigin n'a ye n'i y'o baaraba ninnu lajɛ o bɛ taa miliyariw de la miliyariw de la n'i y'a kɛ mɔgɔ dɔ ye a b'a wari bila kun k'a dan n'a ye puisque Anisaru de ko Anisari sigira
ami karamɔgɔ Haidara de dɛmɛ ani n'an ka nafolo min ka d'a ye a k'a k'a la a mago bɛ min na Ala ka diinɛ ɲɛfɔli la o ka fɔ puisque a b'a tɛgɛ jan ale ma tɛgɛ ma ja faama ye a tɛgɛ ma jɛ waritigi ye donc Ala de sɔnna ka cɛw d'a ma cɛ minnu b'u kan kan o kɔfɛ ko n'i ye cɛba ye diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ musoba dɔ de b'a kɔfɛ o la ko an balakaw fo an ba naani min bɛ an fa in kɔfɛ tiɲɛ yɛrɛ la cɛ dɔ bɛ yen i bɛna ko dɔ sigi sen kan n'i ye muso sɔrɔ n'Ala ma far'i kan muso bɛ n'i ka bonya tiɲɛ ko anw baw kɛra ɲɛnikɛlaw de ye ka tila ka kɛ exemple de ye ansaruw bolo an ka maraw la an b'an ba naani fo k'u barikada o la o kɔfɛ ka tila ka karamɔgɔ Haidara ka denbaya fo cɛ dɔ fana bɛ yen i bɛna ko dɔ sinsin sen kan n'i ma bɛn ni den ɲuman ye a b'i ka mara tiɲɛ anw ka cɛkɔrɔbaw de y'o fɔ an ye ko mɔgɔw b'u kale ka ku bɔ ko denbiri parawolo de ye kubɔ ye Ala ye sirifikɛ min n'a ka denbaya n'a musow kisi o ma Ala ma denbiri parabɔ sirifikɛ min na an bɛ karamɔgɔ Haidara fo o la o kɔfɛ Janginɛbugu cɛ a musow an b'an ka layidu kan ta k'an ka engagement ta karamɔgɔ Haidara ye Janginɛbugu comité tɔgɔ la an bɛ sous section min kɔnɔ o tɔgɔ la an bɛ section min kɔnɔ o tɔgɔ la an bɛ Mali min kɔnɔ ADN Mali tɔgɔ la international tɔgɔ la Fadi tɔgɔ la karamɔgɔ Haidara an b'i dɛmɛ an ni a n'an ka nafolo n'an y'i janfa Ala ni kuranɛ k'an ta tiɲɛ karamɔgɔ Haidara an b'a k'i joyeux anniversaire cɛ min bɔra a mɔkɛ Valaji Haidara a mɔkɛ Yakuba Haidara a mɔkɛ Bayisa Haidara an b'olu fo n'an bɔra yen an b'a mɔkɛ Sirimadu Haidara fo Haidara bɔra cɛbaw de la a bɔra Mahamadu Haidara la o y'a fa ye a bɔra Kaka Kɔrɔba Haidara la a bɔra Bakari Haidara la a bɔra Seku Ɲini Haidara la a bɔra Aramadi Haidara la a bɔra Sedu Haidara la a bɔra Madani Haidara la a bɔra Baja Haidara la a bɔra Nana Kaka Haidara la a bɔra Mamu Kaka Haidara la a bɔra Abbas Haidara la a bɔra Mami Haidara la ba Madani Haidara an ka foli b'a ye o tura kelen sizafa tura kelen tɛ se ka sizafa mais ni cɛ kelen min bɔra ne million hakili bɛ jigin a la o de ye tura kelen sizafa ye Sharif Usman Madani Haidara fɔ Haidara k'a fɔ Haidara ye a n'a ka denbaya ye u k'u da k'u hakili latigɛ anw denmisɛnw an jigi b'u kan an b'u kɔfɛ ne fɛn ma anw ma se ka ban fɛn t'u sɔrɔ hakɛto bɛ kuma na sɔli ala Muhamad. Majamukan ninnu balen kɔfɛ sira dira kɛlimadalaw ma olu ye kɛlima da nabaga bɛɛ lajɛlen y'i sewa ni k'i nisɔndiya ni k'i ɲagari ka bɛn ni cɛba in ka bangeli o kɔfɛ an karamɔgɔ a n'an karamɔgɔ denkɛ n'o ye a Seyidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara ale bisimilala kɛnɛ kɔnɔna na ale bisimilalu balen kɔfɛ laseli nana daminɛ min kɛra an karamɔgɔ Usayi Isa Togola fɛ an ye min sɔrɔ la ni aw ka jɛ an k'o lajɛ. Astahilu zikri kailan rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Aqulu assalamu alaykum ya jama'atal muslimina wal muslimat. Ulambadung asigila hɛrɛ la rabbi ala kan wuli hɛrɛ la ala kan sago dama ala kan labanya ala kan nan karamɔgɔ dɛmɛ ala kan nan labanya kira bonya kama salli ala rasul wala alhamdulillah komi an karamɔgɔ sela kɛnɛ kan n'o ye Sherif Ahmed Tidiane Haidara kuma ma nɔgɔ anw ma bilen ɲɔtɛ an kun kɛmɛ ka labɛn caman k'an karamɔgɔ kan kuranna ayaw la ani hadisaw la nga an tɛ fɛ an karamɔgɔ ka dekun ka sabu kɛ an ka kuma kuntalajan ye o la mi a koron yala an ka don walada kɔnɔ an bɛ fɔlɔ ka an ka ɲɛmɔgɔw fo n'o ye président Sama Kulubali a n'a ka tɔndenw ye ani Bafatu Jara Aminata Sakɔ o ni u ka tɔndenw bɛɛ lajɛlen an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn an ka sababu ɲuman bamananw ko ten ko ŋunu tɛ san sɔrɔ juru kɔ sabu min kɛra sababu ye k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan o de ye a Seydi Sherif Usman Madani Haidara ye o la a ma an ka ɲina ale kɔ
an jɔla jɔyɔrɔ jɔyɔrɔ la an sigila sigiyɔrɔ la an ka kan ale ka bonyamasegin kɛ yana an ka don an ka kuma kɔnɔ o bɛ wajibiya an kan o la an bɛ an karamɔgɔ fo k'a waleɲuman dɔn ale min kɛra sababu ye k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'an kɛ baden kelen k'a sɔrɔ an tɛ bɔ dugu kelen an tɛ bɔ jamana kelen na an tɛ bɔ du kelen kɔnɔ nka ale de kɛra sababu ye k'an bɛɛ fara ɲɔgɔn kan k'an don da kelen fɛ k'an bɔ da kelen fɛ n'a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ ye a n'a ka ŋaniya ɲumanya an b'a fo k'a waleɲuman dɔn ka dugawu k'a ye ka tila ka dugawu ɲini a fɛ k'a ɲini ala fɛ Sherif Usman Madani Haidara ala ka don a n'a yebaga juguw cɛ ala ka don a n'a fɔbaga juguw cɛ ala k'o kɛ kira bonya kama salli ala rasul o la an baw bi kɛnɛ kan an bɛ hakɛto dafalen ɲini o fɛ n'o ye Tani Fatumata ka taa se an ba ma n'o ye Tani Aisha ka taa bila o bɛɛ lajɛlen na Tani Jara an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka yafa dafalen ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ ansaru an bɛ fɛ ka dakurunya damadɔ dɔrɔn fɔ ka bɔ kuma na ka sabu kɛ sigi yɛrɛ n'a cogoya ye min fɛ an ka cɛ in dɔ fɔlɔ n'o ye Sherif Usman Madani Haidara ye n'an ye Haidara dɔn an bɛ lafiya sabu min bɛ senna bɛɛ b'a kalama mɔgɔ o mɔgɔ bɛ diɲɛlatigɛ kalama bi ni bi diɲɛ yɛrɛ taabolo dɔ bi taabolo kura min bɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'o ye réseaux sociaux n'a ɲɔgɔnw ye ka taa bila aw bɛ min kalama a la mɔgɔ minnu bɛ o fɛn ninnu ɲɛdɔn fɔ i bɛ cɛ min nɔfɛ n'o ye a Seydi Sherif Usman Madani Haidara ye fɔ i k'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ yanni i ka taa woyo fɛ sabu kuma caman bɛ ka fɔ an ɲɛ bɛ kuma caman na an tulo bɛ kuma caman na an ɲɛ bɛ fɛn caman na fɛn caman bɛ ka fɔ an karamɔgɔ ma mais pour que an ka lafiya fo an k'an karamɔgɔ yɛrɛ dɔn mɔgɔ jumɛn don fɔlɔ a bɔra jɛn na n'an y'o dɔn an bɛ lafiya o de la an ye labɛn caman kɛ kuranɛ ayaw la a bɔra cɛ min na n'o ye alakira Muhammad sallallahu alaihi wa sallam tɔɔrɔ ni degun min ye kira sɔrɔ an tun bɛ fɛ ka kuma o dɔn o kan ka Sherif Usman Madani Haidara fana yira aw la tɔɔrɔ ni degun min b'a kan bi o kana kɛ sababu ye ka anw ta woyo fɛ an k'a dɔn ko maabaya yɛrɛ sigilen don tɔɔrɔ ni degun ni ɲani kan o la an ka dɔnnibaba dɔ bɛ yen an y'ale ka kuma dɔ lajɛ n'o ye a Sheikh Abil Hasan Ashazali radiyallahu anhu a ko cogo di kala la yakmulu alimun fi maqami al-ilmi hatta yubtala bi arba'in fa in sabara ala zalika ja'alahu Allahu imaman yuqtada bihi hunna shamatatul a'da'i wa malamatul asdiqa'i wa ta'anul juhali wa hasadul ulama'i ala don ma bay ngo cogo di ako femba nani be don ba shiti don ba ya joro soro kaka don ba ngaray kaka don ba bay mogo ka e ladege ola ko fo ala ki lajra bini fen nani e ni sabala no fen nani e ko wallahi ala bi e ke joro tigiye mogo be klake e ladege anyo fen nani tomo kuma la teliyala o fen nani alislama o amina soro ala ye Sherif Usman Madani Haidara lajra bi naye wa kuna naye o de kama bi diɲɛ kɔnɔ bi n'i bɛ fɛ i k'a lamɛn dɔrɔn i bɛ Sherif Usman Madani Haidara ladege de a ka kumakanw na a ka finijɔ cogow la c'est à dire a ka zesi bɛɛ la pour que mɔgɔw ka kɛ e fɛ k'e kanu fo e ka Sherifukɛ ladege ka d'a kan ala y'a lajarabi ni lajarabi min ye a kunna n'a ye dɔnniba in ko k'a fɔlɔ ye jumɛn ye shamatatul a'da'i a ko n'i kɛra dɔnniba ye pour que e ka kɛ dɔnnibaba ye ka jɔ dɔnnibaya jɔyɔrɔ la ko ala b'i lajarabi ni fɛn fɔlɔ min ye shamatatul a'da'i ko o de ye juguw ka yɛlɛbɔ n'a ye ko ala na kungo s'i ma don dɔ la ala na degun dɔ s'i ma don dɔ la ala na gɛlɛya dɔ s'i ma don dɔ la ala na kamanagan dɔ s'i ma don dɔ la walahi f'a bɛ kɛ juguw ɲɛna ko nin ye e ka ko bannen ye an ka cɛkɔrɔbaw bi yan bakɔrɔba dugu kamaw bi yan hali n'a y'a sɔrɔ an kumana dugukolo sanfɛ o degun n'o tɔɔrɔ caman ye a Seydi Sherif Usman Madani Haidara sɔrɔ fo o degun dɔw kɛra sababu ye a bɔra Bamakɔ sigi la ka taa Sikaso o n'a ɲɔgɔnna caman c'est à dire min mɔnɛ banna o de ye waati koro ye n'o tɛ alisilamaw fɛn n'a ɲɛ a bɛɛ falen don a bɛɛ kuranna aya mais waati korolen don a ko o y'a fɔlɔ ye shamatatul a'da'i juguw ka yɛlɛbɔnna alisilamaw o degun o joli don
o gɛlɛya jul do n'o ye a seydi Cheikh Ousmane Madani Haidara sɔrɔ ni juguw yɛlɛla o sigila o ka barodaw la o ka gɛrɛw na o ka temiyɔrɔw la ko nin ye Haidara ko bannen ye n'Ala nana n'a ka nakura dɔ ye min y'o kamana gan o de la ni maa min Haidara ka ko kalama kumana min na n'i ye juguw wulilen i b'a dɔn ko Ala bɛ fɛ ka bonya kura kɛ Cheikh Ousmane Madani Haidara ye kuma o kuma ni tɔɔrɔ bonyana ni dekun bonyana fo kanubaw hamina kanubaw dɛsɛra ka sunɔgɔ o ni ɲɛji bɛ ɲɔgɔn na Ala bɛ bala mun na a bɛna ko kura kɛ Haidara ye an ma sigi ni min ye an bɛ ɲinɛ dusukasi kɔ o ye Ala ka bonya de ye Amérique kɛla an ɲɛna yan kumakan jugu foyi tɛ yen o ma min fɔ o kɔfɛ bonya ko joli nana o ka ca n ba dɔn a ko o y'a fɔlɔ ye a ka filanan wa malamatul asdiqai o de teriw ka sadiri teriw ka jalakili ko Ala b'i lajarabi n'o ye mɔgɔ caman t'u la Haidara nɔfɛ o caman taara woyo fɛ dɛ wa a b'o cogo la a bɛ Alakira nɔ de la siga t'a la kira yɛrɛ ka tubiden dɔw sɔrɔla k'a fɔ ko Alakira tɛ laadiri ye o la n'a ye jɛɲɔgɔn sɔrɔ bi minnu bɛ Haidara lagosi ko Haidara tɛ laadiri ye Haidara donna bɔra an b'a dɔn ko nin tɛ ko kura ye ko nin ye ko kɔrɔ de ye kabi Alakira ba ka waati la kira yɛrɛ ka tubiden dɔw sɔrɔla minnu ko Alakira tɛ laadiri ye olu ye Alakira kɔrɔfɔ a kɔfɛ n'an y'o mɔgɔw sɔrɔ Haidara la bi an b'a dɔn k'o ye ko kɔrɔ ye a ko o y'a filanan ye a ko a sabanan o de ye jahilu kodɔnbelu mɔgɔ minnu t'o yɛrɛ kalama ko olu bi lagosili kuma minnu ta ka a tigilama sɛgɛrɛ ta'anu juhal la ilaha illallah muhammadu rasulullah n badenw n y'o de fɔ n ka kuma daminɛ na ni maa min bɛ diɲɛ kalama bi e k'i miiri lagosili jumɛn bɛ bi min tɛ ka da Haidara kan bi tɔgɔcɛ jumɛn bɛ bi min tɛ ka da kan bi mais Haidara ye ɲumanya minnu kɛ minnu bɛ k'o tɔgɔcɛ kɛ o t'a kalama wa o b'a kalama Haidara ye ɲumanya min kɛ minnu bɛ ka Haidara lagosi bi est-ce que olu tɛ Haidara ka ɲumanya kalama faso filɛ Maliba filɛ lafiya ni hakilisigi min kɔnɔ bi Ala ye sababu ka k'o la dɛ n'a Haidara sababu tɛ an tun bɛ kɛ cogoya gɛrɛ la bi min t'an si ka laɲini ye o de la ne y'o de fɔ n ko Haidara sen dalen don dingɛ dɔ da la alisilamɛw n'a bɔra a da la n ko hali a ɲiw na bɔ a kalama kuma t'a juguw ma an ka dugawu kɛ Cheikh Ousmane Madani Haidara a jɔnba ni fɛn cɛ alisilamɛw o ka bon dɛ nka kuma waati korolen don a ko a laban wa hasadul ulama'i o de ye dɔnnibaw ka hasidiya ye a ko pour que e ka kɛ dɔnnibaaba ye dɔnniba tɔw ka e ladege ko dɔnnibaw bɛ e hasidiya an filɛ gɛlɛya ni degun min kɔnɔ bi nin b'a la Cheikh Ousmane Madani Haidara a bɛna don min na ka na bayi alayidu wɔɔrɔ bɔ k'a da n'a y'a sɔrɔ ko dɔnniba bɛɛ farala kan k'a dɛmɛ walahi mɔgɔ t'a fɔ ko bɛɛ tun bɛ baya kɛ dɛ nka baya kɛbali tun bɛ dɔgɔya sabu ɲɛ bɛ maa o maa na ɲɛ bɛ waritigi fɛn o fɛn na ɲɛ bɛ maaba fɛn o fɛn na a bɛɛ dan bɛ karamɔgɔ dɔ la ni olu bɛɛ kun tugula Haidara nɔfɛ ka bayi a fɔ komi karamɔgɔ y'a lase cogo min kira nɔ na walahi sisan m'a sɔrɔ lafiya nana nka ayi sabu anw fɛ Mali la yan ni i wulila k'i jɔ k'i bɛ taa ɲɛ or k'an ka fara ɲɔgɔn kan k'i dɛmɛ k'i sankɔrɔta an bɛ ɲɔgɔn wele de k'i senkɔrɔma cɛ pour que k'i ta tiɲɛ mais Ala y'a ka jɔ min kɛrɛnkɛrɛn ayi Ala jɔ min tigɛ bɛ Ala bolo maa se k'o senkɔrɔma cɛ Cheikh Ousmane Madani Haidara a tigɛ bɛ Ala bolo o de la Hamzatigi n bɛ fɛ k'o ka dɔnkili dɔ fɔ ka bɔ kuma na Alakira ka tɔɔrɔ n'a ka degun n'a ka lajarabi bonyanen a ko cogo di a ko la tahal janiba nabiyyi mudaman hina masatuhu minhumul aswam kullu amrin naba nabiyyina fashiddatu fihi mahmudatun warraqa'u jahilat qawmuhu alayhi fa'aqda wa akhul hilmi da'abuhu al-ibda'u wasi'a al-alamina ilman wa hilman fahuwa bahrun lam tughyi al-a'ba mana min ni degun ni tɔɔrɔ bonyana sabu nin ye jagoya ye i ka maaba kuma dɔ la ni degun ni tɔɔrɔ bonyana n'Ala m'i sɔn limaniya dɔ la i bɛ jɛngɛ kuma dɔ la walahi o de la Ala ko cogo di ko aw kana lajɛ ko Alakira ye maani ye koyi sabu ka d'a kan degun ni tɔɔrɔ minnu bɛ ka Alakira sɔrɔ ko an kana lajɛ ko kira ye maani ye koyi k'a sabu kɛ kira bugɔli min kɛra
ana juguli min kɛra toifa janjo o ma dogo tɔɔrɔ ni degun min dara alakira kan ko o kana jigi aw kɔnɔ ko alakira ye maa ni ye ala bolo dɛ bal ko kullu amrin naba nabiyin ko kuɲɛ o kuɲɛ n'o ye nabi ɲumanw sɔrɔ gɛlɛya ni nɔgɔya min mana ye o la ko o bɛɛ tanolen don nabi ɲumanw ka hakɛ la o de la ne ye nin yɛlɛma k'a dan karamɔgɔ la la takhali janiba sharifi mudaman hina massatuhu minhum al aswa'u fa kullu amrin naba sharifa fa shiddatu fihi mahmudatun warraqa'u ansaru al-islamaw jugo bi ka galo munun tigɛ bi ka haydara ka kuma munun tigɛ ka labɛn jugu ni fɛɛrɛ jugu munun tigɛ haydara kama ko b'a tɔgɔ tiɲɛ o b'a ka ko ban o kana aw miiri ko haydara ye maa ni ye ala bolo koyi fɛn o fɛn n'o ye Seydou Ousmane Madani Haydara sɔrɔ a kɛra hɛrɛ ye o a kɛra degun ye o bɛɛ tanunen don haydara ka hakɛ la sabu haydara donna o kan a y'a dɔn min ye maaba tɛmɛnenw sɔrɔ alisilamɛw a ko kira ka mɔgɔw o ye kodɔnbaliya ta ka kira sɛgɛrɛ n'a fɔra a ka mɔgɔw somɔgɔw dama tɛ kira tun bɛ jamakulu minnu cɛla magankaw a ko o ma kira valeur dɔn o ye kodɔnbaliya ta ka kira sɛgɛrɛ a ko mun kɛra fa abdɔ ko kira y'i ɲɛ tugu de a y'a dɔn ninnu tɛ ne fɛ ninnu ye ne jugu ye maa y'a ɲɛ datugu kitabitigiw cogo di wa akuli hilmi da'abuhu aligdɔ ko muɲu balimakɛ dɛ ko o de ye k'i ɲɛ datugu k'o kan k'a dɔn nin y'i jugu ye nin t'i fɛ nin b'i mankutu tiɲɛ i kɔfɛ nka ko k'i ɲɛ datugu o kan ka tila ka mɔgɔya kɛ o fɛ o la ko waati banna. O kɔfɛ u ye kuma di an ka cɛkɔrɔba ɲuman ma n'o ye Bɔkɔrɔba dugu kama ye nisɔndiyakan min bi a da a fana y'o lase. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وسلم جنگنا بوكاو كما chaman de adara ka jonga korba bulo ka jengna bukau fo komite chaw amuso sama na ka jama obe ma jenu ambo adamaden jurude ni boyango ya mine iyara ya mine aba sama adamaden abetoy ga Bɔkɔrɔba adamaden juru mine fe Bɔkɔrɔba ya sama e ta kun bila adamaden juru bitige obe ma jenu ambo jangana bugu komite na kombe kuma ka mishiya ga na tani kuma yoroja ami duo kai ka duo ke karmogoy ka demba ka duo ke nyebe fo ma kele ma min ta sirfu fe jani me de kafri na ti duo ko ndake aw ma be sirfu fe ala ka be mogonya ala ka be kama bokolo sani man gama Bɔkɔrɔba kan kuma dan fila e ka duo mine haka to beninga sallallahu mamadu ay kuma di bashani mo Falhamdulillah ulu ka kuma balen kɔfɛ komite Ansar Din Janginɛbugu laada dɔw bolo u bɛ dumunikɛminɛnw caman fara ɲɔgɔn kan ni ka na di an karamɔgɔ ma a ka anniversaire cadeau ye o laadaw fana lakilenna u fɛ o cadeau ninnu dibaga a bɔra ka walawalali kɛ fɛn min y'u bila ka cadeau in di ani kɔrɔ min bi a la an ye min sɔrɔ la ni aw ka jɛ an k'o seereya. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadu wa ala ali Muhammadu wa sallim. Me foli lase tɔnden cɛman ana musoman bɛɛ lajɛlen ma. An ka président ba n'o ye Sanba Kulubali ye ani an ka présidente Bafatu Jara olu bɛɛ lajɛlen tɔgɔya la. Alhamdulillah an bɛ Ala fo ka Ala waleɲuman dɔn. Ala min sɔnna ka san 65 anniversaire yira an n'an ka karamɔgɔba la an b'a fɔ an ka Ala ye k'a ni ce. Kumana a ye mɔgɔ dɔw jɛ a la olu ma foyi k'a la a y'a yira an mun na an bɛ Ala fo tugun ka Ala waleɲuman dɔn. An karamɔgɔ ani an fa ani an ka cɛkɔrɔba ani an ka dusukunna feere a ka di anw ye k'a ɲini Ala fɛ san 65 caman bɛ Ala bolo Ala k'o di karamɔgɔba in ma. Karamɔgɔ min kɛra musow jigi ye karamɔgɔ min kɛra kuma min na anw musow tasuma kami bɛ anw dusukun na n'a y'an ka sirifukɛ ye jisuma bɛ k'a la kuma min na anw dusu kasilen don i b'a fɔ an sɔnkun ka tigɛ na anw ɲɛ dara an ka sirifukɛ kan an dusukun bɛ suma an fa ani an ka cɛkɔrɔba ale min kɛra hinɛci ye ka se diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma nin cɛkɔrɔba sanuma ye ale min kɛra makari ye ka se musow ma n'a yɛrɛ kɛbalen Bamadani Haydara e min kɛra ŋaniya ɲumantigi ye k'an bɛɛ lajɛlen fara nin kɛnɛ in kan an b'a fɔ Bamadani Ala ka lahara sɔn suma ye Basan Tarawele ale min sɔnna ka sabali ka degun jugu kun ka dibifinw taama walasa Ala bɛ se ka yelen k'a ye an b'a fɔ Basan Tarawele Ala ka sijan ni kɛnɛya ni labanko ɲuman d'a ma
an balimamuso n'o ye ansari muso ye karamɔgɔ cira anw de ye misaliya ye ala ye karamɔgɔ sɔn sabali la kuma min na ni karamɔgɔ juguw wulila kan a b'a dɔn nin t'a fɛ dɛ mais a bɛ sabali k'a k'o tigi fɛ an b'a fɔ ala ye a y'an tile bɔ o karamɔgɔkɛ min ma ko ala ni ce an muso karamɔgɔ ŋaniya ka ɲi a diinɛ ka ɲi karamɔgɔ n'a ye min sɔrɔ i sigilen ɲɛna a b'a ɲi a b'a di fantanw ma n'a ye wari di karamɔgɔ ma an sigilen ɲɛna a bɛ o wari kelen bɔ k'o di fantanw ma an nana jateminɛ kɛ an ka nin fɛn ninnu san ka di sirifukɛ ma ale ni dunan ladon tɛ ban nin fɛn ninnu filɛ kana filɛ diɲɛ kalayalen don dɛ sirifukɛ min bɛ si a ɲɛna walasa diɲɛ ka suma donc a ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ n'i bɛ taama la i ka dugawu kɛ sirifukɛ in ye ale min sɔnna ka anw bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ko kɛli se bɛ anw ye an muso anw sera an ka tafe bolo la ala ni sirifukɛ sababu ye cɛw ser'u yɛrɛ la ala ni sirifukɛw sababu ye ne sɔnna k'o kama yira ala la ala bɛ fɛn dɔ k'e ye an fa ani an ka cɛkɔrɔba an ye kɔɲɛ kalifa ala ma nin fɛn min filɛ fɛn fitinin dɔrɔn de don n'i ye se ka anw ye an bɛ karamɔgɔ si malo bɔrɔ de di fantan kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma mais ala e tulo b'a la se tɛ anw ye mais a dusukun b'anw kɔnɔ a ŋaniya b'anw ye an filɛ ka nin fɛn min di karamɔgɔ ma nin ye fɛn ni fitinin dɔrɔn de ye basaw juguw b'u ta fɔ sani k'i ta fɔ sirifikɛ min ma e ka gɛrɛ la i k'a dɔn dɛ k'i to yɔrɔjan fɛ i ti karamɔgɔ dɔn mais n'i surunna ala la i t'a dɔn ni ban fiyewu n tɛ bɔ kuma la fiyewu ne ma n ba belebelew fo ala ka hinɛ musokɔrɔba la n'o ye Bafunɛ Tarawele Tani Jangara Tunkara Fatimata Tarawele Aisha Kulubali Alima Daga Maïsa an ɲɛ bɛ karamɔgɔ furumuso ninnu de kɛra waliden naaninan ye ninnu farala karamɔgɔ kan ka karamɔgɔ ka du dilan n'i b'i ban de k'u ka kuma lamɛn n'o tɛ u b'i bilasira ni tiɲɛ ye n'i filila u b'a f'i ye ko karisa k'e ka sabali n'i filila u bɛ tiɲɛ f'i ye n'a ka di i kun'u fo sini fiyewu an baw an bɛ ala deli a y'aw sen na karamɔgɔ sen na nɔ na cogo min na ala k'o k'aw ye baraji ye hali bi a bɛ ka yatimɛdenw ni fɔlɔtɔw ladonni min kɛ ala k'o k'aw ye bɔdaw ye a denw ala k'u yɛlɛn sanfɛ ala k'u n'u jigi duguma fiyewu an bɛ dugawu ɲini serifu a n'a badenw fɛ burama a n'a badenw fɛ a ka dugawu kɛ Janginɛbugu tɔndenw ye a ka dugawu kɛ ansari bɛɛ lajɛlen ye an ka ŋaniya ye min ye k'a kɛ hali bi an ma s'a dan na dɛ a bɛ se ka dugawu k'an ye garijɛgɛ sanuman bɛ ala bolo cogo min na ala k'o d'anw ma ni ala y'an sɔn a dili kariya ala k'o nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ni fɛn ni fitinin de b'anw bolo an t'an fa in sara bɔ dɛ fɛn ni fitinin k'a su baji la baji misali bɛ bɔ ni hakɛ min ye dɛ anw y'o de bɔ ka di karamɔgɔ ma walayi ansaro karamɔgɔ ko k'a bɛ arijinɛ de fɛ a mago tɛ diɲɛ faama ka fɛn nɔfɛ an bɛɛ lajɛlen de k'an ka tugu an bɛɛ lajɛlen de k'an ka tugu ka an ka sirifukɛ in lajɛ ka jɛ diɲɛ kɔ k'a dɔn ko arijinɛ de ye laban ye donc ala ka arijinɛ nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen ye ala ka arijinɛ nɔgɔya ye ala ka karamɔgɔ bɛ fɛ anw ka kɛ cogo min na ala k'an tɛmɛ o kan ala k'o kɛ Mamadu bonya kama bidon barika kama sallallahu alaihi wasallam sɛri komi minɛnw ka ca verrew b'a la dumunikɛ achètew b'a la cuillères b'a la fɛn caman b'a la mais ni min filɛ an bolo o ye ji kɛlan de ye komi karamɔgɔ ni dunan ti ban n'i ye ji kɛ nin kɔnɔ i b'a servi verrew la k'a di dunanw ma donc an bɛna se k'a da an balimakɛ ma u k'a minɛ k'a da an ka cɛkɔrɔba ma falhamdulillah kado ninnu dira an karamɔgɔ an'an karamɔgɔ denkɛ n'o ye Aseyidi Sherif Ahmed Tidiane Haidara a fa n'o ye Aseyidi Sherif Usman Madan Haidara ani famille Sherif la bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la o kɔfɛ an karamɔgɔ nana ka na laseliw daminɛ an ye min sɔrɔ o la ne ni aw ka jɛ an ko seereya alhamdulillah وصلى الله على محمد وعلى محمد وسلم تسليما كثيرا كعلفو كعلف بركدا كشي أن إنما ينعرف يكون كربك أنو كرا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم أن كرا صدق سنمو أنا كصحابة جمو أن مغجمع منهم فرلا وكا نبارا جمانجي فقط سجولي ما يا ربي علىك نني أولياء الله ala ka na hamu dilan ala ka sago d'a ma ɲini ala fɛ diɲɛ ani lahara hɛrɛw ya rabbi ala k'o di an ma ala k'an kisi a tɔɔrɔw ma ka don an ni juguw cɛ ka ɲini ala fɛ nin waati na an ka jamana ya rabbi ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ dekun minnu bɛ a kɔnɔna la ala de y'a wulibaga ya rabbi ala k'a wuli ala k'o ka ka alaya kama ni ala kɛra hɔrɔma ye sallallahu muhammadu wa alihi alhamdulillah an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ kɔrɔ de min daminɛna ka se bi ma a bɛ waati bɔ jamiat ansarul islami a bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan
ka Sayyid Sharif Usman Maran Haidara ka bangeli ɲɛnamaya ni o de anniversaire min bɛ kɛ san o san o daminɛ ka na bila an filɛ waati min na o ye san 20 ni kɔ jan ye a daminɛli ka na bila bi la kɛrɛnkɛrɛnnenya na Ansaru Janginɛbugu olu fana ye nin sigi sen kan u ka ŋaniya yira u seko dama yira ka kɛ ka fara u bɛɛ jɛta fana kan an filɛ o de kɛnɛ kan tiɲɛ don bɛɛ b'a kɛ u yɛrɛ b'o la nka kuma dɔ la kotigiya o fana ka di kuma dɔ la sabu an b'a fɔ Janginɛbugu bɛ ka o de kɛ wa nin de ye wasoko fana ye k'a fɔ diɲɛ bɛɛ cɛ la ni Mali yera bɛɛ ɲɛ o de ye wasoko ye Mali fana na karamɔgɔ bɛ daga yɔrɔ min na ni Bamakɔ yera Mali tɔ bɛɛ fana ɲɛ o de ye waso yɔrɔ ye Bamakɔ fana na ni commune 1 yera bɛɛ ɲɛ o ye waso yɔrɔ wɛrɛ ye commune 1 fana na ni Bangɔni yera bɛɛ ɲɛ o fana ye karamɔgɔ ka wasoko ye jango Bangɔni na Janginɛbugu fana mana bila a bɛɛ ɲɛ nka n m'a fɔ Janginɛbugu Bangɔni bɛɛ ɲɛ dɛ nka n ko n'a kɛra ten sabu ni Bangɔni tɔw nana sisan dɔw bɛ se ka na k'an bɛ Janginɛbugu ɲɛ nka alhamdulillah nin fana ye fɛnba dɔ ye an b'a dɔn Ansaru bɛɛ bɛ cɛsiri la nka kɛrɛnkɛrɛnnenya na Janginɛbugu la yan an b'u ka wulikajɔ kalama an b'u ka cɛsiri kalama wulikajɔ min b'u bolo sabu ka réunion bɛɛ bɛ kɛ yan de cɛsiri b'u la jija b'u la tɔn yɛrɛ baara bɛ kɛ tan de et puis nin ye ŋaniya yira dɔ de ye ka bɔ caman na n b'a dɔn o ye fɛn minnu kɛ tan ŋaniya yiraw de don n'o tɛ minnu bɛ dusukun na ni a se bɛ yen mɔgɔw tɛ fara ɲɔgɔn kan ka nin kɛ maa kelen bɛ wuli k'a bɛɛ lajɛlen kɛ an b'o dɔn ni o se bɛ yen wa an b'a dɔn fana a bɛ nɔgɔya inshallah nin y'a ka wulikajɔ ye nin y'a ka yirali ye a ka karamɔgɔ la o dama tɛ ani karamɔgɔ ka denbaya bɛɛ la an baw ka fara anw yɛrɛ kan sabu k'a fɔ an ye nin di karamɔgɔ ma an ye assiettew d'a ma an ye nin d'a ma an ye verrew d'a ma yɔrɔ nin tɛ karamɔgɔ yɛrɛ ye o kɔrɔ an hakili tora a n'a ka denbaya de la o kɔrɔ nin de bɛ an kɔnɔ an b'aw fo la a sara bɛ Ala bolo arabuw ko ten ko fakidu shay la yu'ti fɛn min ti maa bolo i tɛ se k'o di maa ma o kɔrɔ fɛn min bɛ maa bolo i se la i bɛ o de di o la nin ye sekoba de ye nin ye san o san an baw ka fara an faw kan Janginɛbugu tɔgɔ la o bɛ jɛ ka nin labɛnba in de kɛ san o san ka karamɔgɔw wele ka se ka u ka ŋaniya yira a la anw de ye i kɛrɛfɛ kalandenw ye minnu ka surun i la ka tɛmɛ bɛɛ kan sigi kama wa nin ye anw jɔyɔrɔ ye an bɛɛ jɛ ta kɔfɛ ka ŋaniya yira i la nin ye o ye o la foyi tɛ an bolo ka aw fo ka aw wale ɲuman dɔn a ka nin baara ninnu na a sara bɛ Ala bolo yarabi Ala ka sarako ɲuman di an n'aw ma Ala ka n'aw kɔrɔta yarabi Ala ka n'aw wasa ka ɲini Ala fɛ diɲɛ ani lahara hɛrɛw yarabi Ala k'a di an n'aw ma Ala ka n'aw wasa Ala ka n'aw wasa an ka karamɔgɔ minnu tɛmɛna kuma la an bɛ o fana fo ka o fana wale ɲuman dɔn o y'u ka dakurunya 2 minnu fɔ sabu caman bɛ ka base min kan ko minnu bɛ ka fɔ karamɔgɔ ma ko kana an segin an kɔfɛ a caman bɛ k'o de fɔ jango kɛrɛnkɛrɛnnenya na an karamɔgɔ Isa ale bɔra k'a ka kuma base o kan nka Mama Sali nana ale ye a dilan dɔɔni an b'a fɔ n ko o de don sabu Mama Sali ko ten ko nin bɛ dɔ fara Ansaruw ka kanu de kan tiɲɛ don ni nin ye Ansaruw min se k'a kɔ ɲankuma o tun t'a ɲuman ye o sabu ne t'a dɔn i b'a fɔ Ansaru ma ko min bɛ ka fɔ ni kana e segin kɔ la e yɛrɛ tulo ma jɔ a kɔrɔ cogo min e ɲɔgɔnw de don madama a ka ca la olu minnu y'a sɛbɛ ye sabu karamɔgɔ ma mɛn ko an ye dɔ mankan mɛn an nana la ni nana fara Ansaruw kan ka baya kɛ o kɔrɔ i ye fɛn dɔ de dɔn min y'i se ye o kɛnɛ kan ko de ye o mɔgɔw ma tugu karamɔgɔ kɔ mɔri don walima sirifi don walima la bali i ye min fɔ a ye mun fɔ ko Ala kira ye min fɔ ni o sabatira o fɔlɔla min kan n'o de ye albay'atu ala al-islami mɔgɔw nana nin de kama ka nin de minɛ
ni mɔgɔ dɔ y'a kɛ kalo-kalokan fɔ nin bɛ maa min bolo o bɛ tilen ni yɔrɔ jumɛn ye segicogoya tɛ o la ala k'an bɛɛ sababa ma yarabi ala k'an n'aw wasa ala k'an n'aw kɔrɔta ala k'an n'aw wasa ala k'an n'aw kɔrɔta jugu ninnu fana ala ka kungodenw kun min b'u ɲinɛ an kɔ yarabi ala k'u dɛsɛ ala k'u dɛsɛ ala k'o k'a ka ala ya kama ni ala kɛra hɔrɔma ye sɔla muhammad wasalamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuh. Falhamdulillah i n'a fɔ an y'a fɔ kuma daminɛ na cogoya min na nin kun y'an ye Bankɔni Janginɛbugu la an karamɔgɔ a ka misiriba kɔnɔna na Jamiyatu Ansardine Islamiya tɔnden minnu bɛ Bankɔni Janginɛbugu la olu ka laadala kɛnɛ kan n'o ye an karamɔgɔ ale ka bangeli ɲɛɲɛliw a n'a nisɔndiya a n'a waliɲumandɔn ni ala barikada kɛnɛ kan an b'a deli ala fɛ ala ka san wɛrɛ ta yira an na an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara ya rabi ala ka sijan ani kɛnɛya ani labanko ɲuman di an n'a bɛɛ lajɛlen ma. An karamɔgɔ a bɛ jɔda min na diɲɛlatigɛ kɔnɔna na maliyɛnw ye silamɛw bɛɛ lajɛlen an b'a deli ala fɛ jigin ala k'a fa hali bi ala ka an karamɔgɔ ala k'a fanga se k'a kisi jugu tɔɔrɔ ma mɔgɔ minnu kɛra sababu fana ye ka kɛnɛ in sigi an b'a deli ala fɛ ala kana an n'u fɔn a baraji la an karamɔgɔ a Seyidi Sherif Usman Madani Haidara nin ye fitinin de ale ka waleɲumandɔw a n'a barikadali la a n'a ka ɲumanyaw fɔli la an b'a deli ala fɛ ala k'an n'a kɔlɔsi san 65 caman bi ala bolo ala k'o di an n'a ma ala k'a mɛn silamɛya jigi kɔrɔ ka aw yɛrɛ fo ka aw waleɲumandɔn a ka ɲɛmada la a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ wa shukran lakum hayakumullah. Londi sega tiemi tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila londi sega tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila londi sega tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila namara shikolomba uyo tinya wilila fala ka chiendeme tinya wilila saraga jugu bomuri tinya wilila dabali jugu ke muri